Gawo ni menaka marabolo kɔnɔna an ko min ko inscrite n'o ye hakili ye a ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ min ɲɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka dugu baganw gɛn ni ka taa ni u ye walama ka adamaden minɛ k'a fɔ ko n'a ma wari sara a tɛ labila walama min ɲɛ sirakun kan ka bin maaw kan ka u daraki u bolaminɛw na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Gawo ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ min ɲɛ i ka dɔn sira a de tigɛ bɛ jihadisw fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ waleyaw ye waleya min kɛn bɛ ka hakili ɲɔ ɲa kosɛbɛ nin yɔrɔ masina ninnu na min ɲɛ misali ye sa a bɛ jira ni min ye o de ye Gawo association des chauffeurs a ɲɛma tɛgɛ dara a ka maramafitigiw fɛ septembre kalo tile 2 san 2023 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Labzanga ale dugu kɔnɔ fɛn baga min bɛ a kɔnɔ k'a bɛɛ gɛn ni ka taa ni a ye o kɛra septembre kalo tile 4 san 2023 taabo ni ale bɛ sɔrɔ Burem o mara kɔnɔna na septembre kalo tile 4 su maramafɛntigiw dɔw kɔni olu ye furangen dɔ bana ani na ka sabu kɛ u ko k'a ka a latigɛ a de bana o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mɛnɛka dugu kɔnɔna na septembre kalo tile 5 san 2023 du kɔnɔ yɛrɛ la min ye cɛ fila kɔni u nana kelen o ye an ko ma ko Eli communal an filɛ ne ka nin wala minnu fɔ nin de bɛ adamadenw lasi ni ka u lawuli su ani tile ni yɔrɔkɔ fɔlen ninnu na an b'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ waati la waati min ni fanga tigilamaw n'o ye Mali sɔrɔsiw ani u cakɛmɛ minnu bɛ yan ni u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ wuli kajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen walasa ka adamadenw ani u bololɛfɛnw lakana an b'a jira k'a fɔ ko min ye Labzanga ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani waati u ko ma ko convoi u bɛ i ka dɔn o ma dɔn o tɛmɛnen ko ka bɔ yen Gawo du kɔnɔna ani Mɛnɛka du kɔnɔna na an ko ma ko patrouille militaire sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o fana bɛ senna walasa ka adamadenw ani u bololɛfɛnw lakisi k'a jira k'a fɔ ko Labzanga bagan minnu fana ni olu daragira sɔrɔsiw ka wuli kajɔ kɛra sababu ye olu fana ka se ka labila Gawo Abdou Nasir Idrissa VOA Bambara tɔgɔ la